want to be free. Farafina, akalaini, anaka chesi, anan ninka hami, uye kase kabalu, kanyana mayake, aire bafe kakemuni. Udusu nyuma, ufere nyuma, uhakli nyuma, alaka auni aungarjiga kula, farafina ka here kama, jia kono ane lahara. Ka ala fo, ka ala barakada, ka sela ka kiraba ka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, biye arabai, oktabro kalo kile mugan samba fulani mugan ani kile. Mbe Bamako, Moussa Boubou Radio Renouveau Daga Kono 98.1 MHz. Ka Mali Befo, Mali Kono ani Mali Kwakan, Mounumba en suit Sigorola directement au Radio Sababuala. Ane Mounuma suit Borolo Sanfrala ka Befo. Suina Mougou Kachan, Okama, Ambena Kuma Munkambi, Oye Folo, Sumele Boubé Maïga. Akaboka ye bolike dogokun kono ka wele dake ambe adam nenoi nambura e laydu mi nantunya taraba temele an korona dogo anan balmo munu nusi yoro benembe mali chimanche roma kren yala mopti mara kono nana nu ka kulu togo ka fo dogono ani flow ka je ani siginyo ani ubena kuma ani dana amasabu Yusuf Toloba ka chide mimbe ambuloya chamanchela alakana be chogodi ule kanjombe kakuma uka namboro la Ghana président abora yanino kana seda uka chia uchi awolola munabse ka wolo mundela kanalize ka uka élément basabana oye sugar ko kala maiga ay discours mi tenu Genève a discours ka analyse ka kono élément munumba kono Atara Komina Nations Unies na Nabo Nyefo, Djabimi Besoro Ola, et en même temps aussi, à Ito Genève Kafoko, Dalou B Malibolo, Dalou Mi, Nioba 70 Francis, Kabete Rousseau entraîné. Au Dalou, à Inigara, Yo Djabi dit français au journal qu'on le montre, avec Moka. Et c'est vraiment le mystère et le mythique Shogel. M5, comité stratégique présidentiel, Aïto in Chogodi, Kasekana, primature Nyamogoyala. C'est un cas d'école, en tout cas pour moi. Ça fait 3 semaines mec analyser, rechercher que Soubel sera Chogodi qui to M5 présidentiel, qu'on a qu'un premier ministre. Analyser donc. Pendant 3 semaines, on a recherché pour quelle stratégie Shogel a utilisé Kasekabo M5 présidentiel ni Kaudjumgo Bitalka Garaji Kono Kata primature là. La stratégie mérite d'être étudiée avec des éléments. Amadame Nenimouye, Anga Boubeika avocat par la voix de maître Mahata Ben Touré, mon frère, mon ami et mon avocat en même temps, Anga Lame. Ani wula kun bɛ fɛn an ye Sumaworo Boubou Maïga ka avocat de a ka surunna nubaw maître Abouba Ali Maïga ani ne yɛrɛ maître Abdourahmane Ben Mamata Touré an tɔɲɔgɔnw fana bɛ yen Morisset Diallo maître Balassi maître Diallo donc olu ma se ka yan sɔrɔ donc an ye journaliste wele bi wula in na pour que ka na information kunnafoni d'aw ma Sumaworo Boubou Maïga ka procédure in bɛ niveau mun na. Donc, il y a un communiqué flanant parce que quand on a dit au mois d'août, on a communiqué floqué. Quand il y a un faux Sumaworo Boubou Maïga a nommé nous au avion au Sanini, équipement sur la souga minendo reste en Koukmaï. Donc, au Kounana, a voulu la Cour suprême n'a mandat de dépôt d'Araka, ou à Blagata Kasobala. Donc, on a estimé au Vatika Foko, Minani Boni Kerani, Saria Muni. Au Sahara, nous manque à appliquer les situations parce que votre cour de justice, au prévoit nous parle du code de procédure pénale, constitution est référée au fond. Donc, malgré tout ça, il a décidé qu'à amener à Kasobombala. Amener à Kasobombala, on y voulait qu'à Joe Damaroke, on y voulait qu'à Joe Flo Mugeflo, ou qu'à Iraka Foko, Sumaworo Boubou Maïga, à quel ministre de la Défense Malla, à quel affaires étrangères ministre, à quel premier ministre. Ouais, décoration fait chama sur Mali Konana. Donc, au fin d'abord, nous on a estimé qu'à fort, à Dioro et Kama, on a eu Dioro, nous avons demandé un bono, on a rechivé Hagemuna, à tout cas, on a Blayola, Multi Kasubumbai. Parce qu'on a répondu, donc, à fois, à l'hiver, mon poursuit,
en fonction de son rang, il kan ka hakili to o yɔrɔ ninnu na. Donc Soumaïlou Boubaïba Maïga bɛ Kasubonba la, a bɛ dortoir min kɔnɔ mɔgɔ 76 o de bɛ o dortoir kɔnɔ, mais a dortoir dabɔlen don mɔgɔ 30 de kama. Donc o dortoir nin fɛnɛ a fiɲɛ don yɔrɔw ka dɔgɔ, a kɔnɔnaw la sabatilen tɛ kosɛbɛ, a ɲɛgɛnkow bɛɛ ka gɛlɛn. Donc vraiment anw y'a estimé k'a fɔ ko Soumaïlou ye Mali mɔgɔba de ye. Donc mɔgɔba mana nɔ minɛ fɛn na cogo cogo, bonya bɛ yen, karama bɛ yen. Donc cɛ bɛ cɛ faga nka cɛ tɛ cɛ malo comme on le dit en bambara. Donc anw bolo nin fɛn ninnu tɛ kunnawoloko ye anw si ma. Nin m'an bɛɛ kun ma jigin. Je pense que Choguel Maïga yɛrɛ ka déclaration fɔlɔ la, a y'a fɔ k'a fɔ ko vraiment jamana in kɔnɔ faama bonya ni ɲɛmɔgɔ bonya ye fɛn dɔ ye, a b'an ka tabiyaw n'an ka laadaw la. Il faut k'an ka to o kɔnɔna na. Fɛn fɛn mana kɛ n'o b'a nɔ a kun kan, a kan ka bonya k'a ka hakɛw la sabati. Anw y'a estimé k'a fɔ an y'a ɲini ministre de la justice fɛ, k'a ɲini administration pénitentiaire mɔgɔw fɛ, ka tila ka recours de cour suprême na pour que Soumaïlou Maïga bɛ liberté provisoire sɔrɔ, o ma ɲɛnabɔ. An y'a f'u ye n ko comme o ma sɔrɔ, au moins u b'a bɔ Kasubonba la, hali n'u b'a bila ka so k'a bila résidence surveillée la, a tɛ voyager, passeport ni fɛnw bɛɛ bɛ minɛ, donc a bɛ kɛ résidence surveillée, mais a bɛ to sariya ka bolo kan. Chaque fois que ni mago sera a ma, a bɛ se ka sɔrɔ, a bɛna répond. I y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ a ma kɛ ni a ka liberté privation ye Kasubonba la. Donc o demande fɛnɛ ma sira sɔrɔ halisa. Donc o de la anw k'an bɛna conférence de presse kɛ bi wula in na, ka da maliyɛnw tulo kan, k'a fɔ ko vraiment a situation in a bɛ niveau mun na anw yɛrɛ bolo nin cɛman in Mali kɔnɔ, k'a fɔ ko an ka jamana mɔgɔbaw hali n'u tɛ jɔyɔrɔ la bi, k'a fɔ ko n'u poursuivlen don k'u bila condition dɔw la. Je pense que individuellement a man d'an si ye. Donc collectivement an yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ k'a lajɛ vraiment k'a fɔ ko hali n'an bɛ fɛn dɔw kɛ an ka an tɔ to. Parce que nin salle kelen kɔnɔ yan n y'aw hakili lajigin a la k'a fɔ kalo damadɔ tɛmɛna an kun nana yan devant vous même homme de la presse, mɔgɔ dɔw poursuivra yan, magistrats b'a la, directeur de sociétés b'a la, fonctionnaires yɛrɛ b'a la, olu poursuivra k'u kun b'a fɛ ka coup d'état kɛ, mais an ye kɛlɛ kɛ o la ka wuli k'an jɔ, an y'a fɔ n ko procédure ko ma k'a kɛcogo la, parce que dɔw kun b'a la olu man ka poursuivre cogo la, donc o loi respectera o mɔgɔw labila la, a kuma yɛrɛ dara. Donc o de an b'o ɲɔgɔn de ɲini nin fɛnɛ na, parce que jamana in kɔnɔ sisan n'a fɔra ko ka yuruku ni impunité kɛlɛ, l'opinion s'attend à ce qu'on arrête les gens. Yuruku kɛlɛli bɛɛ tɛ mɔgɔ minɛ ye, yuruku kɛlɛli bɛɛ tɛ ka mɔgɔ minɛ ka taa bila dans des conditions difficiles. Ni affaire ninnu filɛ nin ye a bɛɛ ye sɛbɛn ko de, a bɛɛ sɛbɛnnen don. Faso ka dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ yɔrɔ si ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ papier t'a nɔfɛ, papier dalen b'a bɛɛ kan, a bɛɛ sɛbɛnnen don, foyi tɛ se ka tunun. Boubaïba mana bila résidence surveillée la, a ka impact foyi tɛna se ka dossier kan. Donc k'a to Kasubonba in kɔnɔ anw yɛrɛ kɔni bolo o ye kunbasuluko ye an ka justice ma, anw yɛrɛ kelen kelen bɛɛ ma, wa a maɲi hali Mali ka image ma. Parce que ko min b'a kun ka ɲɛ a bɛ se ka faama bɛɛ sɔrɔ sini, a bɛ se ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ sɔrɔ sini. Ɲɛmɔgɔ dun a kɛra cogo cogo a kan ka bonya, hali n'i bɛ mɔgɔ kunkolo tigɛ i b'a ka hakɛ bɛɛ dafa fo ka taa se a kunkolo tigɛyɔrɔ la. Donc anw nana o kuma de lase aw ma pour que a fana bɛ se ka a kuma cari kosɛbɛ, pour que bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ an m'a fɔ ko Boubaïba tɛ poursuivi dɛ, an m'a fɔ ko il est au-dessus de la loi, mais an ko min dɔrɔn u ka poursuivre dans le cadre du respect d'un minimum de dignité à sa personne. Anw yɛrɛ ka bi najiba in o kun ye o de kosɛbɛ. Yɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ tun b'a la a man d'a yɛrɛ an k'an da don a la yɛrɛ, o ye santé ko problème ni fɛnw ye, a man di mɔgɔ si a kumaw ka fɔ, mais mɔgɔ minnu don ça fait des années qu'il est suivi, fɛn dɔw b'a la vraiment ni koɲɛw ma yɛlɛma rapidement a ko bɛ se ka taa juguya, après nimisa bɛna se ka bɔ a la kɔfɛ parce que Mali la a kɛra cogo cogo an bɛɛ de kelen. Donc n'an bɛ se ka min kɛ sisan an k'o kɛ yanni an ka taa se ko ma nimisa bɛna bɔ mun na an bɛ sɔrɔ ka n'an sigi ka maloya an yɛrɛ kelen ka niveau la. Donc o de la an b'o laɲini kɛ halisa k'a lase autorité judiciaire ni administration pénitentiaire mɔgɔw fɛ, n'u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ pour que k'a bila résidence surveillée la, sariya procédure tɔ ka continuer an b'o kɛlɛ kɛ, mais a ka bɔ nin condition de détention in na, o de y'anw ka laɲini yɛrɛ la belebeleba ye bi. Donc aw wele kun tun y'o de ye, aw ni ce aw ni baraji, donc vraiment an ka foli b'aw ye kosɛbɛ. Ni tun ye Boubaïba ka avocat collectif u ye point de presse min kɛ ka tɛmɛ ni Boubaïba a bɛ lahala min kɔnɔ ani droit mun na n'o ka kan o bonyani. Ala ka appel, ala ka bi kulo mandi kɔnɔ ka se ka a wolo ni fɛn ye. Aidara ye kuma min fɔ a ka mawuludu kɛnɛ kan, a ko tiɲɛ o ka ɲini o sira ka tɔgɔma ni faso joli hakilina ye, a kana kɛ ni tajuru sira hakilina ye. Mɔgɔ ma n'i b'o sira kan a ma se i ka taa mori bara, a ma se i ka taa doma bara, i jigi ye Ala de ye.
ala ko mirina de ambema ube de Abdou Niang Issa Sidibé Issa Guindo Siliman Bachili et l'ensemble des prisonniers prévenus ala ka ko be kunjehela. Le dossier Boubé a été l'occasion au-delà de nous ce Kassim Noumé Mogol la Mounou Minalendo. Comme Mogol la Moul banquier ou tableau nous comme Mirina ni ou Jorola en Chamanka nous fait donner Konana car don Jamana a été Johnny Dousoute, a été Johnny Milite, a été Johnny Clénéate, a été Johnny Tiete. Wati munambe ka mogo baw be nyini dibila ni torsi ala borani douye we ka dossier mon kono munu on demsenu no bolo c'est des références. Si un aspect positif we ka dossier kono ayato an chamanya don ka fo mali ma ban jigi ma ban mali kono. Et parmi des valeurs et des hommes qui les incarnent nous me c'est que référencier, repérer, exempler, oui, que dossier a révélé à un niveau de référence mondiale, nationale et patriotique, un magistrat émérite du nom de Chérif Koné, premier avocat général à la Cour d'appel, jusqu'au suprême. Avec un sens élevé de courage, sens élevé de professionnalisme, sens élevé Diamana Djola et son attachement des valeurs, des principes démocratiques, sans lesquels Nietate, passivité, Chérif Koné, Alaka Nyemela, Alaka Nklomala, Alaka Ngonchaya. Et à travers lui, l'association des procureurs poursuivant Koupefou, la Kabirocha. On sera en invité au moins. On est sous. Fla, Dogono, Signon, au Benisou. Voilà. Alors, en bas d'Amdeni, Dana Massabou, Toloba Rakene, Torositala, quand on est au Begakene, Toroduma Jamduma. Ongoy Baal Maulud. Ongoy Baal Maulud. Ebe Joro Jona Dana Massabou. Né de Dana Massabou, secrétaire administratif depuis le 23 mai. Depuis le 23 mai. Tout le monde a salué de l'Aïga Mayambi. Oui. Oh. Ambi il a mis. Sécurité avec Chokodipi. Pays Dogon Kono. Banyangra Cercle Kono. Nibe Hali Fendo Mopti région Bella. Fais-nous l'état des lieux. Ok, bon, merci. Bon, sécurité co et Mopti région n'a pas seulement Mopti région parce que dans l'ambassade pays de Ghana avec Mopti, avec Nyono, avec Djenne. Ah ok d'accord. Donc dans l'ambassade 100 avec Tominia. D'accord, ok. Donc, voilà, situation globale en mode de force. Ouais, t'es Mopti région de Ghana. Voilà, donc quel fanatique c'est qu'à parce que Tiaman Begana fera dans l'ambassade. Voilà, parce que ça n'a comment d'amener, mais Berfou, notamment en chef d'état-major, Youssouf Toloba, en a combattant, en président de la coordination nationale, Mamoudou Goudjenkili. Ani anga coordination nationale, coordination des cercles au président Amboufo. Et sécurité comme Toloba de Tokafo, Watibe. Et à quoi il y a un peu sur un plateau. Alors qu'on besoin de fort. Et du coup, on embargo quand embargo de Douguminka. Et quand on minute d'Atugura, donc à donc on est un peu confort. Voilà, donc surtout bon, et dans l'ambassade, il y a un sera Yambi. À savoir, oui, Union Dogon Association. Donc en Boufo. Et pour lever le doute, et quel était un Foulaouché? Il faut que au cas Bekafam, quel était dans l'ambassade Foulaouché, dans l'ambassade de Renaud Dronté. En combattant dans le Floubala.
encore état encore état fin au fin mon état ka Jimmy sera fait en tout là depuis la création faut casser bien en bas de là encore état si à côté contrairement jamana ere basiki voilà ani jamana tabolo batuli c'est ça mo bi yire yo kono ibe dana masagola voilà c'est ça mo nito yo kono non il était dans la masagote ah oui très important donc dans la masagoye famille et ube baramina combattant ube baramina normalement malidé ube de kankoke à une situation de crise la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen. Article 22 de la Constitution. Voilà. Voilà. Donc, au beau code là, dominer tuer, faut y tuer. Appui, faut y tuer. Donc, encore, quand on kata chomina, faut que on a bolo faranyoronka. Armée de l'ONTC, communauté internationale de l'ONTC, koi asera chogo na sera niveau d'homme avec toi de bolodi. Et on a vu l'exemple de l'Afghanistan. Afghanistan ta anyai, communauté internationale de l'ONTC. Faut que Maliens yere embête ka faranyoronka, ka armée deme. La kana follow ondi. Voilà. Donc on est kanga ke en première ligne. Au-delà on connaît anga décision ta ka dana ambassade créer et ambe yoro min contrôler Mali administration B. Maintenant ante yoro min contrôler administration T. Donc au yoro nous oye quelles conséquences de. Oh ambe yoro minabi quelles conséquences. Quel be niveau jo abe hake jo la kana balia warale me ka se hake jona. Finalement avec kan noya wa to be ka fraka. Non ama te kan noya folo de. Peut-être dans les jours à venir, c'est qu'à Noya, n'a hakli numanso, ni sodasu ni dozo, ani malideu to, nous fera la nyoronka, car terrorisme kene, n'y de soral. C'est vrai. Notez qu'on c'est pas facile. Sinon, sécurité ko la 600 niko qui veut bon se vari kata bandiagara jusqu'à RN15 ou bien kabo se vari kata douanza, c'est pas facile. Et au fait, à Concadigné, aux communicateurs, aux journalistes, qu'à tout d'ok, même si c'est risqué, parce que tout babou veut tout katayon. C'est très important. Voilà, donc tout babou veut katayon maintenant, aux Maliens en principe, aux Rekanka, voilà, aux Kankata Terenka, qu'à réalité ou d'odon. Parce que souvent, avec information de seconde main de zone. Voilà, donc Odon, c'est pas très bon. Voilà, fais-nous l'état actuellement, l'état des lieux. Bon, maintenant, actuellement, on sait qu'à faire mon fort, et Dougoumounumbe embargo quand. C'est plus de 600. Hein? C'est plus de 600. Dougoumounumbe ni mwoteka doka boa kachan keme woro. Oui, en keme woro. Ah oh. Ni etati Giadisuka Saria de Béo. Ni etati Giadisuka Saria de Béo. Dougou keme woro sous embargo. Bien sûr. Maintenant, à mon village Mounoula. Parce que le 20, voilà, le 28 Nebora et Nebora Koro, le 28 du mois passé. Ok. Donc là, Amoni, Bankas, Ani, Koro, cercle lisière là. Amoni village, là, c'est plus de 90. Bouda ani kubeda munu wulila ka busigiro la u ka chan bi kononton voilà Bouda ni kubeda bi kononton ou déplacera de ou déplacera de muna du fait des djihadistes non comment oui parce que dobe une fois que ni dugu do tiradron finalement tout sigible voilà tout sigible donc Bouda ni kubeda bi kononton de wulila ka busigiro la voilà donc oula kabo usigiro la kata siranya kama voilà jadi suka bingali kama c'est ça donc utara uka dugu originel là parce que dobe bora dugu do la kata sigiro do la voilà yoro do la dugu do tabe tende et maintenant au fait finalement donc avait sinistré déplacement avait sinistré voilà avec Galéa de provoquer donc avec Galéa même provoqué ni déterminé que par exemple l'an passé Salou voilà Salou et à peu près 93 000 hein? Voilà
rien que dans les 4 cercles du pays Dogon. Dogon jamana cercle nani. Voilà. Salomo ba bi konontoni saba. Voilà. Ulu de kongo tumbe ulu la. Voilà. Kada seneke baliani wulili ka boski rola. C'est ça. Et donc maintenant aux statistiques, en bas de le gouvernement c'est pas la même chose. En bas de le collectif des associations des jeunes du pays de Gon. Donc finalement, en Yemin Kolosi, il va y avoir déplacé. Il va y avoir mais le gouvernement tout dit comme un sinistré. Alors que dans le social africain, Nika parambena adnifenti kun iba bisimila voilà nana moni soro kun no ma be bo be kera kon otoy voilà vous voyez donc gouvernement to jati alors que olu fana kan ka para sinistre ka donc du coup chiffre mum bambolo ani chiffre mum be gouvernement bolo kelonté voilà iba soro kelonté mais après où il a essayé de revoir la situation au salo de 93 oui salo tay maintenant nina c'est plus de 100 000 estimations. D'abord, c'est un masque qui est correctement. Ensuite, 100. Sanji. Voilà. Au fond de Royara. Sanji Beremana. Voilà. Cinéma Segake. Voilà. Kada Lakanabalia Fani Jatike. Bien sûr. Voilà. Donc, c'est un masque qui est Yoromina où il y a une zone non contrôlée par Dana ambassadeur. Voilà. Donc, et finalement, on peut pas trouver des cas. Mais ni bête c'est qu'à tant que ni état masin de Kosele Koina tout le voyage de fois les 17 Koin mais ni gouvernement est sérieux à la cas d'un ambassade demain ambeka état de demain anya fo mina la défense de la patrie est un devoir pour tous citoyens Kalanko ni otoseka que mogote ka dumuni ke yoro bina koni kala ko koni akoma koni agagele et ko so chaman de datugulendo fana les chiffres énormes va et ko so min datugulendo c'est à peu près 646 ans et ko so keme woro ni binan ni saba awo et 646 et ko so keme woro ni binan ni woro awo oye Douanza Koro Mopti Bandiagara Bankas Yuvaru Tenenku Djenne Nimbe et puis ça va faire la kan oye dugutene 1 Koro Marala ani John Sege Bankas Marala tout de sama au fana datukura oye ko so hakemu awo ko dimsina kem tata kalana akachana wala de non munu tata kalana c'est encore 194 000 oui 194 000 anyemin soro maintenant l'école d'un bac mais ani bi kononton ani nani c'est ça bac mais ni bi kononton nani ou l'été kata kalana c'est ça l'école so keme woro ani binani woro datuguli c'est ça moko bac mais ou déplacer le kongo be wulula c'est ça kongo be wulula jabe wuluka c'est ça donc à ce niveau aussi ko dugu keme woro be embargo la voilà c'est ça et bugudani kubeda bi kononton ni woro saba ulu farala o fona be embargo la oui au fona be embargo la donc du coup, parce que accord d'OB, parce que ni accord inkera donc voilà. Parce qu'avec la carte donc on a l'émission comme on gagne, on a encore beau jamana ye yamaria di au conseil ma, akase katakumani yagni kufai. Voilà bon et voilà à ce niveau on connaît au document ma c'est en fille en tant contenu. Voilà donc on sait qu'akuma aucun. Au Conseil islamique bena kuma yadni fengeke bon a contenu en table donc il te fait nous doit c'est la il ka fofolo itala wala bala voilà il ka fofolo c'est ça donc finalement école koina bara do kera à niveau là alhamdulillah parce que surtout en association d'obi vraiment obi dana ambassade accompagné oye bagineso collectif des associations des jeunes du pays de Gon, jeunesse Dina Dogon. Et puis, si ça on doit voir parce que déjà, et Farabougouni fait nous, ou Beka Farafara, marche parce que depuis longtemps, en Kouyavo, Fulani Dogono Kakelete. Et puis, il faut que Moroka donne des terroristes ou manipulation de Maliens Bina ou manipulation de Gon. Et tant que nous m'avons aux manipulations, parce que nous maquettons, ou te faire un c'est juste ça.
Donc, ko terroristes ni dogono be ka fulaw faga ou truc comme ça, dogono te ka fulaw faga de. Historiquement, en ni fulaw, on est toujours ensemble. Depuis El Hadj Omar Fo Kassebi, on est toujours ensemble. Maintenant, terroristes nana ka ko nyagami choya ni dola ko voilà dogono ni fulaw dogono ka. Non, c'est très important. Voilà, dogono ni fulaw ka fengete de. Dogono ni fulaw ka kelete. Ni lutte contre le terrorisme de ambe ka terrorisme de kele. Et puis ko dogono ni fulaw ka kelete de bon kelembe ka ta yoro mina sisan dogono tew. Buguni ou bien fenga yoro so fenga no dogono tew. Kay attaque be ka ke dogono tew. C'est vrai. Yendu est-ce que vous savez ko dogono ni fulaw ka kelete. Voilà, donc faut que ko in ka jere de mo ka fam ko dogono ni fulaw ka kelete. Faut que Maliens coûtent du ñoom. Très très important. Maintenant, comment quand vous les labana yananga di flauni signons fana que les voisins. Bon, comment quand là-bas mon ne bolo koni ka fo ko Mali problème. D'abord la solution est malien de. En jigi folo en éradi. Voilà, la solution est malien de. Tant que chance be Mali bolo parce que mo munu be se ka kele ka abu bolo. Alhamdulillah. Donc, ni hakilina farala ɲɔgɔn kan solution bɛ sɔrɔ mais ni hakilina ma fara ɲɔgɔn kan o de ka gɛlɛn hakilina minnu bɛ yen k'a fɔ ko dɔgɔnɔw ni fulaw ka kɛlɛ de don fo que o hakilina ka bɔ yen filanan fo maliyɛnw bɛɛ ka dɔn bɛɛ ka devoir de don ka jamana in défend o ye bɛɛ ka devoir bɛɛ ka hakɛ bɛɛ ka doni de ye voilà an kɔni y'an ta daminɛ n'a tiɲɛna a b'an bɛɛ kan voilà maintenant an kɔni y'an ta daminɛ an kɔni y'an ta daminɛ maintenant tɔw fana ka wuli de donc n'a kɛra ten c'est vrai a ma nɔgɔ mais ɲɛ bɛ sɔrɔ voilà en même temps aussi kɔngɔ bɛ minnu na c'est bien ka appel lancer jamana ni mɔgɔ ɲumanw n'u bɛ se ka dɛmɛ min lase minnu déplacelen don sɛnɛ bana fɛn baloko ni fɛnw c'est très important. Voilà au welewele kan an b'o lancer ministère de l'action humanitaire ma. Oui très voilà parce que fɛn o fɛn mun kun bɛ ka an inquiéter situation in na à la rencontre du 29 août à Bandiagara an y'a bɛɛ fɔ. Et en fɛn fana dira a ministre voilà oui Umaru Jara di imam Umaru Jara. Voilà donc a dir'o ma. Donc sisan an bɛ gouvernement ka réaction de kɔnɔ pour que vraiment lakana ani sécurité alimentaire. Voilà, ça ne peut pas attendre. La sécurité alimentaire et la sécurité. Lakana farkolo lakanali. Voilà. Ni balo fen lakanali ni Congo. Voilà. C'est kasigi. C'est ça. C'est ka makonolike. C'est ça. Merci beaucoup. Voilà, merci. Oh Flaquet. Oui. Oh, Jamnoa. Diallo. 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 Voilà. Oh, comment va vous ça? D'accord. Et on est folie là c'est bela denma. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et mais télégraphe. Tianga Jen. Tianga Digo. Ouais. Fla dono ani signoro. Oui, association est là. Saninga Taraino. Mais un vice-président vraiment ma foi, mais donc il y a la demande à la Kenya. Amin, ala kanawake. Et 600. On a la ligne Dogon peut voisin. Anya Mini. Moroka donc a foko en noche d'abord. Mangati. Keleti. Dogono ni flako keleti. Ay keleti. Keleta noche. Même ni a takala ne balmage flagan fokani. Ni fana de flagan fo. Pour que ngasi ka nyoko famia. Dogono yere ni dogono damam che o be flagan ni fo. Ali fladon fana ni noche do fana olu bi dogono kan fo. Pour que ngasi ka nyoko famia. Donc no fora ko o lien bi kabini plus de 1000 ans. Et do bi fagana hakina kurado ta ko to kama kan nyoko fa anta kan nyoko fa. Problème bari bi jamana kono mo maka kan ko mi mo ma mi famia ye bal fo wal mo ta nyani ti susi ni o ba kan fo ko nyame ta ali ni jate mene ke yoro do la che bora ka fo sam surasu te mais jagwa de fika yoro la kana en fa du do do me mu de ke ni mi shima bra ma fere wal mani fe fini ma fere pour ga ngase ga di do soma ulu kan la kana ami to ka ketani école so an yi jateminɛ kɛ école so fana caman ba de datugu la
an wulila ka bolo ka taa kapu ni fɛnw na k'a dɔn kun de bɛ yen. Aw ka association y'o bɛɛ ɲɛɲini. An y'a bɛɛ ɲɛɲini. École joli aw ka jate bɔra école joli kan. An ka école min datugulen de Douanzan on a 142 écoles fermées. Douanzan kɔnɔ école 142 datugulen Douanzan. Awɔ Koro fana. 122 écoles qui ont été fermées. École 122 datugulen do Koro. Mopti zone dɔ 108. Mopti yɔrɔ dɔ école 108 datugulen do. Bandiagara 74. Bandiagara école 74. Bankas 73. Bankas kɔnɔ école 73 datugulen do. Et Tenekou 48 écoles fermées. Tenekou kɔnɔ école 48 datugulen. 28 et Djene 27 écoles fermées. Djene mara la école 27 datugulen. Donc ainsi de suite. Donc ani tarakapula kata nyingalu fende. Effectivement les enseignants et même les élèves ont été menacés les deux. École karamɔgɔ école dɔw bɛɛ. Au bɛɛ de menacés les deux parce que n'i y'a ta n'i ko k'i bɛ taga ye soit jadisiw lakanati yɔrɔ min na jadisiw o bɛ taa o b'a labɔ k'a ka fɛn jeni k'a fɔ siɲɛ wɛrɛ ni nin sɔrɔ an b'i faga. Awɔ u fɔ mɛtiriw ɲɛna tan mais n'a fɔra k'i bɛ faga i bɛ to yen. Lakanati mɔgɔ tɛ k'i lakana i b'i yɛrɛ ɲini. O fana il faut amu ni village fana na a bɛ mɛn ko mɔgɔ banabagatɔw bɛ yen ni les agents de santé o b'a fɔ k'u bɛ wuli ka taga yen nɔ. Bugudaw ni kubɛdaw n'a fɔra ko banabagatɔ bɛ yen nɔ. Lakana kɛnɛyabaw docteur n'u ko k'u bɛ taa furakɛli kɛ. O b'u minɛ k'o faga walima u b'o latunu. Ni min kɔni bɔra dɔrɔn ko bɛ taa dɔrɔn o tɛ segin tuguni. Hali docteur tɛ to yen. Ayi a tɛ to yen mɔgɔ si de tɛ to yen hali ni min filɛ nin ka kuma yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i taara yen i tɛ segin ka na ne tɛ segin hali ni balimakɛ in filɛ nin ka kuma n'a taara yɔrɔ dɔ bɛ a tɛ segin ka na donc nin bɛɛ de bɛ kɛ a bɛɛ u bɛ nin jɔ ko wayi ko filaw ni dɔgɔnɔw bɛ ɲɔgɔn na a yɛrɛ ɲuman na kɛlɛ sera yɔrɔ jan a sera yɔrɔ caman na est ce que filaw ni dɔgɔnɔw bɛ yen voilà donc an y'a laɲini de sisan ka welewele se bɛɛ ma hali e filɛ nin ka min kɛ i b'a kan k'an dɛmɛ de sabula an bɛ bɛn de ko fɔ an ye denmisɛnnin de ye an ko de an tɛ se ka sigi Mali ko n'an bɛɛ kungo de don maa si tɛna an ka jamana jɔ an pilasi la wa an bɛ wuli an bɛ se min na an bɛ se ka min kɛ o ye welewele de k'a lase bɛɛ lajɛlen ma an sera bɛɛ lajɛlen plateforme fɛn fɛn b'a hakilina partager n'an ye dans le cadre de la paix la cohésion sociale welewele bilalen de bɛɛ lajɛlen ma k'an ka rejoindre plateforme na an ka jɛ an ka nin baara kɛ an ka bɛn sabati o de tun y'an ka kumakan ye. Ɔ sigiɲɔgɔn e voisin. Voisine tɔgɔ duman jamu duman. Ne ye Mariam Sisoko ye. D'accord. Ne ye Union Pelle Dogon ye voisin membre ye ne ye en tant que voisine. D'accord. Bon ne bɛ yan so in na n ka kuma bɛna boli an ye démarche minnu kɛ kan. Aw ye voilà laɲini ni tɔgɔma minnu kɛ kabini kulo in ka sigi fo ka se bi la. Ne ni n ka n da don o la n bɛ foli kɛ fɔlɔ n bɛ e yɛrɛ fo. Merci beaucoup. N bɛ Renouveau FM plateau mɔgɔ bɛɛ fo. Bɛɛ ka bolo la. An balima dɔgɔnɔw. N fo n bɛ n ka président yɛrɛ fo ale ni Union Pelle Dogon ye voisin membre bɛɛ lajɛlen. Merci beaucoup. O kɔnɔna la an ye démarche minnu kɛ an ye démarche camanw kɛ an wulila ka se Mamudu Diko ma. Imam Diko ma o ko bɔlen kɔ a la an ye tagamara ka se Jɔnkunda fɛnɛ ma professeur Jɔnkunda Tarawele. Oui président transition président kɔrɔ an sera ale ma an ni capital polaku mɔgɔw u ka président an ye kuma ɲɔgɔnya sɔrɔ an n'olu fana ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Dana Masagu. D'accord. Awɔ an ye kuma ɲɔgɔnya sɔrɔ an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ale ni leader caman bɛ yen nɔ minnu bɛ bɛn kuma ko kow la an wulila ka se olu caman ma parce que n'i y'a mɛn i bɛ don bɛn na k'i bɛ taa bɛn kuma fɔ i donna ka dɔw de sɔrɔ a la donc f'i ka taa situation jate tout à fait donc an wulila ka se olu ma u y'an bilasira o kan an ye faamuyali caman sɔrɔ wa halisa procédure wɛrɛw bɛ sen na an bɛ ka laɲini wɛrɛw kɛ bɛn ni keleya sabatili hokumu kɔnɔna la voilà o bɛ sira min na Ala ka timi o kɔfɛ cri de cœur dɔw fana bɛ n bolo k'a lase d'accord principalement n balima musolakaw très important voilà c'est très important il faut que musow ka impliquer dans le processus de la paix et la cohésion sociale parce que kɛlɛ la muso anw de tɔnɔlen don kosɛbɛ voilà anw ni cɛw bɛ sa an denw de bɛ sa wa damatɛmɛ wale bɛ ta ka anw de sɛgɛrɛ kɛlɛ na ka caya voilà donc o kɔnɔna la n bɛ wele bila Mali muso bɛɛ ma
fɛn fɛn kulo b'an na u ka wuli u k'u sen don bɛn processus fɛn min don mɔgɔ t'a dan yɔrɔ dɔn mɔgɔ t'a ta yɔrɔ dɔn a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan a bɛ yɔrɔ min na a ka se ka dan ye ka siya latunu yen yɔrɔ la a kana wara quoi o y'an ka laɲini donc ne bɛ o wele ten ale ni toutes les personnes de bonne volonté n'i y'a dɔn i bɛ se seko ye fɛn fɛn o ɲɛsin bɛn ni kelenya sabatili ko in na ne b'o welemada kɛ olu ye yaasa Mali ka se ka a sagona n'a hakilina kɔrɔ ninnu sɔrɔ. Amina amina ala k'o wele kan ala ka bi kulo man dugu kɔnɔ ok i bɛ un mot fara kan voilà donc sani Hussein ka kuma daminɛ parce que n'a fɔra Dana Ambasagu préjugé caman de bɛ yen sinon bisiki caman bɛ yen voilà bisiki minnu tɛ tiɲɛ ye voilà sinon an kɔni maa o maa n'i ko k'i bɛ bɛn de fɛ an bɛ t'i lamɛn bɛn ni kelenya ni basigi ouais an bɛ t'i lamɛn o de kosɔn an nana ka ninnu ka invitation an nana o répondre le 2 juillet 2018 an kun ye acte de cessez-le-feu unilatéral an kun y'a signé an kun bɛ séparé kɛlɛban signé ka sɔrɔ mɔgɔ ma ɲinɛ aw fɛ voilà an kun bɛ séparé kan to séparé gunda ka takira pour dire que Dana Ambasagu est prêt pour la paix dans le cadre du respect du principe républicain. On est républicain. Très important. Voilà. C'est ça. On est républicain. C'est ça. Donc, si à Woloma, un peuple, un but, une fois. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup. Président. Merci. Oh, il y a un ok. Ajaranya Boyanama. Guide Amafi for Ita Kalama. Mais il y a des gens qui ont dit que Jamana enjoy Kofe, Inama, Ando Bala. Wallahi Ando Bala guide. Parce que face au canon, il y a un mot vieux quoi. Parce que Amali a déglé fait dans la ligne au côté Amati Kanyumayafo. Donc, on a ami fo folie famba itaï. Parce que Kamini Amawe Kajamana de Wele Kambu, la Someka, beaucoup de dollars. Et Kumbini plateau, Kani plateau, là, et Kumbo Barala. Donc, ami fo Ikachesi la tant que doyen. Donc, on a Mikumani Angato in Togola. Donc, on peut les voisins. Ambi Sengan Limita Sangelena. Kabini anye association in place Sengan guide katase bisuima. Amma clé sabake kasoro amma bensira tama. Fem bika lame a beba kalama. Mali cadre te ko mogo mun kanga lame pour que bengana. Akake autorité personnelle yo, akake autorité administrative yo, ou bien association de développement des cercles ou kamase mun bara atteint, je défie quiconque. Mais Rasbach anga nimbulu kono. On a tiré la conclusion que Tchaman bi bengo kuma fo ou nena mais à tout kewalela. Donc je prouve vraiment un mot fodé. Sincèrement avec Tchaman dala mais à tout kewalete et na ben na ko fere na iba so ubite ministra mu yekelente do ambo fo ka no ko ko la nango anga ben fanga tinyede fo nyongo anga nyongo avec seconde kono folo. Merci. La sincérité ça compte beaucoup. Dans nos actes ça compte beaucoup au-delà de nos paroles puisque nembi mu fo ni kuma tieni do ni bara ma lawali atro fure do. Do anga constat bullo kan o ne digla mi se ko sebe. Et puis guide fin kele ne digla mise maliko ina c'est-à-dire amunu ye demsenu ye iba soro ngani nyuma ni hakil na nyuma mu bana nambi wuli kata jamana nyemoko segere nous kan kan deme pour que ni ko kase ka lawaleya mba fi je défie toutes les institutions de la République ate mo mu yan deme ni hali trome kele kanga yere deme anga ni ko inke au be ni bela ministère de la réconciliation ministère de la réconciliation et de la cohésion sociale ou ban donc ateme beka tellement n'era ka donga bo charo quoi faut par finir ils ont fermé leur porte contre moi mais Marcelin be boli be wo yembe yenga ka Marcelin ni boli toy ani ka wage ere toy ne ko mi démarche mun ke ministère de la paix et de la cohésion sociale la ni situation d'insécurité do kera Mali yoro do la dro ne be wuli de kata fo source la ka fo ni kera est ce que awbe din karama mais souvent halin tilame we datu go nyabi ngo souvent halin tilame we datu go nya amena puisque pour l'exemple je vais citer anye lettre 7 ka di Assimi Goïtama ango anye bala ka fo centre mbikanga kala ya suni clé na kerati est ce que atato anaka nyogoye état de lié sécuritaire du centre du pays amunu miterenga ube nga mon finta be merci amba seka ulu funa son haklina dola merci ukunte mun kalama comme ube fendo kalama o mona fo ba to tsia wi kosobe merci donc kana dro be mun do ko la sia yo la nyinde ga simfe merci anyo la nyini ka fe mun na ya nga lettre ampité Kata ministère de la paix et de la cohésion sociale. Oui, parce que les présidents de Seka Bebara n'a pas délégué d'homme qu'à traiter. Mais famille Romi en phobie, président Koutrou ka lettre Takachi, ministre Ma, Kobo Mogodo ya Lanyi Kam Nye,
netna soro ku ye u bismillah mun bi kunni kanke u ye demande mun ke u ka fiye wali mun be ka fuye hali bi amare so ministère de la paix et de la cohésion sociale fait abonné de fiye je le dis hein, je le dis devant tout le peuple malien. Achimi ministre chargé à reçoit ka aulame chef là wage anga lettre amtitele manana exemple chef là. Deuxième lettre c'est par rapport à l'intégration puisque anya me chef d'état-major Youssouf Toroba ani sacer munumbe kubuku bolo di Mali sorra suba o ka dia ka baraka nyoko fe comme Mali sorra suti kangu ka bolo mine donc ay association société civile de fe mina ni sababu pour que la to flaka kuma merci aw yo ko baray donc anya lettre c'est ben ka di asimma ako lettre fene anya chikata ministère de la cohésion sociale ma o ba wele ka olame fo bi amale Achimi au jabi Assimi ya jabi lettre tira fait ko lettre tira ministère de la cohésion et de la paix Achimi ya ka baraka mais fo bi ama wele ka jabi alors que wage je suis en contact avec lui mais souvent rasbat mu mine décourager jamana ina barakela manni mo oyi quoi puisque anya ni association créée a tiam mi bokoro bankas bangra di douanza mais ni nya fi au benata en tant que les fils du terroir ministère de la paix et de la cohésion sociale ou ka ambolo mine ka barakena ni en desra ka ici sur nous Castro moi je suis jeune je n'ai que 30 et quelques ans mais rasbat je peux vous dire que ne bi se ka joro mun fa pour que benni kele yakana dogono ou bien fula ou bien mo sima delika mener aluseni da ko anga fara kasoro dogono den dobe munu mbo fode ango tinya foka no kabwan fula den dobe munu bi kuma jugu fo dogono a dogono fene bi ani siato ko groupe WhatsApp kono mais je défie quiconque mon roi de ko meneda donc ne bi se ka fo fula depuis le moment où président Reba Foko ka awlame awkanga lame très bien awkanga lame hakli akanya mayito do natigi malame merci ngani ma mo lame kaba itse ka doni siranyuma babulu siranyuma tabulu ça l'ordre du président doit être exécuté évidemment. Achimi ya ujabi ka fa ya chuma chef là aka cabinet de la présidence Achimi ya ka barake nga présidence cabinet fona kan ka suivi ke ka ladje amputera le cabinet de la présidence aussi doit suivre effectivement président Mounini conciliation fait est-ce que oui nous reçoit très bien wage kanga awlame Achimi ya ka barake mais le cabinet aussi doit suivre les instructions données par Achim absolument voilà sinon encore ma reçoit depuis là donc c'est pour dire tout simplement et jamana in konnana découragement yere mouye il va sur institution moun chargé pour les cadres de la merci il va sur hakilna ni fere nyuma mumbi bolo pour que ka baraka benni kele yakana ibitani o dusu nyuma mouye outil là mais pardon j'ai l'impression qu'on ne veut même pas de travailleurs dans ce pays c'est cette impression hein au beaucoup ka transition de même c'est ce que j'ai dit ambi transition de mettre de camp au cadre te mali kono ya mumbi kuma benni kele yakana muntindo wage on échange à travers le téléphone mais il faut qu'on échange des choses sérieuses. Moi je veux qu'on travaille par rapport à des questions liées à l'intérêt national. Mumbi jamana de una. Nebi bo douaza mbise ka munde ke douaza pour que bengana. Koroka ou bankiera bankaska ou bankiera ministre anyambolo dima ambolo mina anga baraka nyofe. Wari ko dede mais jamana mi gummi kono rasbati o de ba dusukun na quoi. Suni clé mo ko fanu baw de bi faka. Déplacer ou de ben suni clé. Bon nini association sukube ko bi feka baraka ka solution nati. Na mulu bolo mine mais c'est pas évident. Ne demande mon adresser là j'ai dit si possible l'appel synchronisé de Bi en tant qu'acteur majeur du terrain, association et cette association est minimisée par le ministère de la paix et de la cohésion sociale. Le 13 janvier, quand Assimi Goïta nous a accordé une audience, après Demseno Awening Hakila Newman Dedu, Ninebe Armé Kabara Noyabulu. Amagobi demain du Menamina au demain. Assimi yo Aningola, Angama Amagobi soutien matériel financier pour qu'il y ait un barake. Après problème, je vais inscrire au ministère de la réconciliation nationale ce qui est pour qu'il y ait un demain. Mais il faut bien un rond à ma demain institution fait. À me faire en tant qu'étudiant, nous travaillons avec nos moyens. Moi, je suis me follow, Kabara Tabolo Ladje, Nosro, ni Awe Kuma Fufola de Ubodon. Nawe Warnata Mo de Fonae Ibodon. Nosro Awe Escro de Fona Oberdon, Nawe Fasojola de Fona Oberdon. Anima Mo Bissimila follow. Il sait qu'à don, non sur la trique clé n'a ma clé. Il faut le recevoir, l'écouter, kabara dam nelay, pour ensuite savoir ni warini nado, natabado, toroni nado, walmani faso de lado. Nanima dam ne flotte c'est pour don. Et donc cela s'imposait même de voilà, autunga ngake. Donc kafié et kabo au démagogie nous ni incompréhension que le dobi au titre takado association dola. C'est-à-dire il y a association qui a influencé. On a la volonté de faire bouger les lignes. On a besoin pour que Nasira Boukewa. Mais en matière de la communication et d'information, quand vous avez quel est le ni flau kakele, Rasbach et un plateau, il devient plateau et moumina anga nimbara la dafa. Il sait qu'un plateau faut s'y miri à travers les réseaux sociaux, en association et masséorami. Aniton ni djepulu ni jamana de on fait mounou kanga lame. Non, ame kumasouya. Vraiment, il y a des démarches ni démarches républicaines.
mon frère l'a rappelé, constitution est une en Beffet. En Aklibala, le général Salif Traoré, quant au ministère de la Sécurité là, Clédou s'en fait, il y a lakana be damne, Achimi moun fo ya yo clé ne fo, lakana damne folo jamana dondi. Ou de folo lakana ere 50%. Après lakana kebagaw, go donia ne minaba to dafa. Akulu nu biduru me jamana dombulo nu lu mo dafa o barake sur soute se kana ake. Pour soute se kake. Ou te alaye fembe ou kofe ko don. Ou te alaye mu men nale nyefe ko don. Futara munu soroy ani mu be kofe ku son kibaroya la. O de bu ka bara no ya ko. Aya fota. Aku jamana dom be ku deme. Donc aya foro mina nous CDR aya lettre ci salifma. Ka fo onye tonye ambe korcho kono. Nambe se ka deme mina se police ma lakana kono. Angon buka blala aye mu nyona ke et salif fana aya répond ka kla ga lettre ci gardu ka nyemogo ma ka ci police ka nyemogo ma ou ka fo commissaire bay CDR bay roro ku bisimila ou nupse ka baraminke et on est parti à exécuter là comme ça là CDR bay commissaire ko ils sont partis mais salif a suivi aya ka barake ashimi aka baraka et mu fo c'est exactement pareil na ka cabinet fana tunga ga suit à présent il faut que le ministère quand nous reçoit est-ce qu'il y a reçu Achim tise ko ben miri dongodo cabinet B pour que ka présent demain au barala donc cabinet fona kan ko ke o wage aussi devrait vous écouter ka lamé fait mumba kono ni fe nyumando ale kana je ola ni fere nyumando akana je o fere nyumana no soro fona awye mo langule abodo anaka daludu no soro fona o jelente anaka daludu adna le ko mo chamambe inta ubeni ko be warmine donc ben nakandi ben nakani betabolo te cligné donc le minimum c'était de vous recevoir ka awlame d'abord et essayer d'entreprendre des choses avec vous et maintenant au cœur on là-bas do na kan na mai et c'est ainsi qu'avec doye mon fo na tu mo langule Youssouf Tolobate enwele ka mo chikana donc c'est un peu ça oh kuma kan labana. Voilà. Donc, laban bi bolo sisa. Nga kuma ka laban e munye et en tant que républicain, en ce cas démarche jengenenke. Donc en tant qu'association de mumbi ben client ko fo nan kan ka kuma ni ministère munye au ministère de la paix et de la cohésion sociale. Donc au départ, yani Marcelin Djengere ni se ko Allah boli reka nommé ministre ya reçoit. Anga objectif nanga hakilna e munye anya fay. Mais le constat est que au coffre événement fin kera ni en ka continuité pour que ka solution de soro ani asim écrit au cadre kono ani anya essayer ka aller donc par fini anga alna ka nyogoye o jolende ani aller ka côté to anya essayer ka problème urgence mu bi jamana ina ka essayer ka fo sommet yere nyana quoi pour que au cadre donc sommet bi am blakata fait donc il ne reçoit plus encore davantage donc au final démarche ou kera tendi non mais appelle que donc au kera tendi donc ngakuma ka laba e mu donc ka fo guide et en tant que républicain mbi fe ika antenne kan ka fo jamana de umbela jeli ankon ka ton kala nyiniti fosie na make ka kuma nyuma fo ka hakilna nyuma ndi mali de umbela jeli ma anga ben kuma fo wa ben kuma fo li dronte anga bara feneke ani mba fo tuguni mali de umbela jeli aka ke aw munu chroniqueur yi munu bi Facebook ka influence bi mogo la ni bi lame be ka ke ben ni client kuma fo bagay donc anya me ko ho conseil islamique mogo mandatira ku ka kuma kungo kono mogo fe mogo mun perelendo kana jamana de nyumayama imana marfata kungo kama ni labenendo ka tuli ka selinga na ikofe anta fo ko kana dialogue keni anya association de ambi bende nyini donc dialogue ka kenwe mais ambi fe ni dialogue in fene cadre la mogo ben surtout amba ko ni plateau inka fula beti jadisi de fula beti terroriste mais ni bi benni kenya ko fo kuma do be ango fo ka no boala am balma munu mi kungo kono vraiment amba nyinu fe ou ka sabali ou ka marfa ou bla pour que benni baski kala ola ou ka makoro baw munu mbia no e sia kundayi nunu lamenendo ina fo dogono kunda bi ni tuloba kuma na lamenendo anyam bolo bo tuloba no fe aka mo na uyan jabi donc ambi fe makoro ba munu mbia fulaw ka côté la no e mamu digowe no e général Ila Sisewe no e Abuso de Tabital Kulakuye no e Ali Nunjalo e nye mun toko fo ani mun toko fo ala kama ambu deli uka kuma ni kungo kono mogon nuwe uka sabali ancien insegena no e anga flasien uka kuma no uka ke ala ni kira kama uka marfa nu toyi uka na uni malide uka je ka fara kelena anga do dakelen fe anga bo dakelen fe donc fene inga kuma kande ka lesi jamana de umbela deli makan labana vraiment voilà ibe fen kuma kan laba e muye guide nin kunye mali président e nkumba fo nkumbi nommé ki kenga conseiller mais nti mali président mogo bi jamana in fe guide mafie mogo bi jamana in fe ni bi jamana in demeni idaye ani fangai ne aluse ni bi fe alhamdulillah ola guide ningo bi mbi attestation de reconnaissance ke wala nyuman do seben ningo mbake nga je kulu togola
iba soro ni nya ke nga jekulu to kala ka dima wali ka di Yusuf Toroba do bi bosini ka fo anje makante bon e bi se ibi dengolo itada rasbatila ibi dengolo itada Yusuf Toroba mais ni aluseni e dengolo ni ne ko mbada rasbatila itise ko boala ola en tant que citoyen malien qui jouit de ses droits et de ses devoirs nya ngani ya nyera bakun to kala yani ikatunu anya koro ka attestation de reconnaissance dima kumfla kama en ta qualité de quelqu'un qui appelle à l'éveil de conscience. Ni rasbat fait ne ka kuma noto ede mais beba donc afo le guide rasbat aye jamana de kuna foni kam ko boku masirila if ani babi ka kalan sara samba yirkaw iti mum famu jamana kuna ni rasbat ka émission kele lame ibo do donc anga jubuya dabla ni mo munye ni mun kanga o ka koy ni ne kumbise ka médaille di kumba di ma mais bi o setinye mais attestation de reconnaissance mun ne mbise ka dima en ta qualité de celui qui a appelé à l'éveil des consciences et aussi celui qui a défendu les valeurs républicaines, démocratiques et laïques. Je vous en félicite et je vous délivre votre attestation, monsieur Mohamed Youssouf Ali Batili, alias Rasbat. Merci beaucoup. Merci beaucoup. No boray, anye mogo we jamana inkono uye marfata ka jamana kele. Nga dobe uye marfata kubi kele ke jamana kana do bolola. O Youssouf Toroba. Aya bolobo mali fama u nofe ka dese. Mogo ibi clé de ke ibi boy. Fanga e wati kodi. Mais ne hakili la jamana de mun wula ka marfata ni fungo in kono ko mali kana do joyala kaso mogoti wardama mogoti jidama mogoti finidama ite sanu dama abika jadi sini terroriste kele pour que malden ka se ka lafia ni mogo ba se ka here ko e wali ka kuma nyuma foka imanka kuma jugu foka mena ningo anga tonto ko la anga attestation di Youssouf Toroba do bina fo anti attestation di Youssouf ma puisque en son taille ala ere nyeda bema son ala kirai mais ne ko mogo bi jamana infe ne bi fe attestation flanam bia ngumba ke nyire togola kadi Youssouf Toroba ka kunke fait fly pour avoir lutté pour l'intégrité territoriale et pour aussi avoir défendu des valeurs républicaines démocratiques et laïques donc meaning attestation de Youssouf Toroba togola on tient merci beaucoup ala ka mbeng mo sesu mais kuma kan mi frauka oye ka fo ka nyini Wagefe, Kanyini Marcelin Dingerefe, Kanyini Bolife, ministère de la Réconciliation, appel Minkera, Kanyinu fait pour ka au bisimila, ka aulame, Baraksa ke Chogomi, Wolasa Kaseka Jamana, à Basigini Fenanti. C'est un appel à l'aka Otime. Et Kafra Balmake Dogonotaka, appel Minkera, Munumbe ni Galea Boukan, Baloko Fanfe. Les Lakana Fanfe, qui sont presque des milliers, où le Mumbe ni Aouye a appel lancé à l'époque, le ministère de Action humanitaire, ni Imam Imarou Djarabe, qu'il faut qu'à l'adje, comment te seka makononike, Lakana tseka makononike, ni Sferem Beseka tike, Jona, Baloko Fanfe, ani Furako Fanfe, ani Shiroko Fanfe, kase koke Jona wala sanfana ba Munumbe, anandogona de Munumbe, kase koke Jona. Et là-bas, on est qu'à l'adje, al jamana se ka appel lancé ekoloso mo chaman be amé vacances là do be baki niveau de boula do be défaut niveau boula do be licence boula de volontaires ali morigo tumba ka wati école ambulant se ka tugo mo be yorom na ka ta cours de rattrapage ke demsonu ko be yorom na ko se ka kalanke pour que samu perdre qu'on a perdu anafa ka bouma tu vas faire me ma kono fo chi te ma kono like donc donia mana duma et puis kalanto abatu be ni na fendo ko parce que ni e kujugu do yinya la demsini ka dugu jenitoy aka fa satoy aka ba satoy aka balma satoy aka jatire abe jaka conséquences traumatiques que boaba car la j'ai un la faculté B des facultés de psychologie il y a des étudiants en psychologie à partir de la 3e année 4e année où c'est kataka munu déplacera kaboué ni adobe ou mana dasufe ou diabétique ou be suku jugu ke avec dore dusumi avec hinebodo dusukuna avec des psychologues où c'est ka sigurema garder. Donc l'État a une psychologue breté. Il peut à travers le ministère de l'Éducation faire appel aux étudiants 3e année, 4e année et au niveau de la faculté de psychologie. Halni sarate ka indemnité de douma, ka ta déplacé au greffe, ka ta baro kenu ye kuka problème don, ka se ko hakil la sigi pour que les kofe, que les conséquences kana jedo ka harama deyane tout sukunkan. Donc il y a tout ce travail là que l'État doit faire. Et ça même pas voir fra aucun. Ok, ala ka ben moi c'est sous, ala ka wole kambe la main, ala ka basike nati, ala ka mbeto no. On souffle la musique, on revient tout de suite.